أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. سورة القلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا الصوم لما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك أن بصوب لك الدانغوك لك أن بلو أسلام يتشن لك أن فاتو لمن يذاتك أبين عرف أكان أكمل بك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. سورة القلم أي مقدمة فوقنا واتبانا كانتولا وسنسان غفلة من بسورة يركون بالله من الشيطان الرجيم. أم بيتناي نكرو على فكان بوشي شيطان على كدنا باكا فرلك رفندو. بسم الله الرحمن الرحيم. أما سيديني الله تعالى تغبر كما يجي هنا لوكوليتكي على إله هنا كرنجر ليرتكي نون نون وحرف كلمة دو كوكو على كلمة نوننا تفسير الجامع فوالا نعيم فكنا عم بسكوكا الله أعلم بمراده بذلك على دبارنا أكل إني ميني حرف كلمة والله تعالى أعلم. والقلم وما يسطرون. والقلم ألكو نغلنا قلمنا نوي سبني كلاي نعلى بنغلي سبني كلالا وما يسطرون أني سبني كلاو بفهم زبني سبني كلاي يا نو على كراك حديث دومنا صلى الله عليه وسلم كافوكو فهم فلوير من دل على كدل كوي قلمودي وانا كو قلمو يا مرلا على في كواكا سبنيك كواكو من زبن قال كو فهم فمنا كيف كتاسي القيامة سنة سلمة او بسلي او منا قال يكلم قلمنا هذا عدم دون فنا كنا داني ونمي آير مجموكا فقال لي مساي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. فاي لدنيا لك قلبي نوي سبني كلاي أي جون كلام سبنا أي آدم دون لدنيا سبنا أنا سبني كلام فلو فلو كبارون دنا على كرك حديث صلى الله عليه وسلم ويسبني كلام من كرك سبني في اللوح المحفوظ له المحفوظ ولا لا كبارون دنا نتقولها اللوح المحفوظ ولا رب تشودي أتشوي جميع قلب من كرك سبني كاكا وبتشودي السبني كم بتشودي السبني بتشوي جمعنا ibsiga riwaya do wiye ulade nga riwaya sahali manchande da ka samiyatun femun kufra nayum me femun kufra ala fakutu dugula nayi ukibarum me a chaman be a haqiqa irere abin chuguni na joy adama de tseko donki to ni na bayina على كلام متوم نفعل صلى الله عليه وسلم أما وسدولولا ما دولا أبي فين فولي نندو أبا أبونيا فو أفيه بونيا والما أبي كتشكو دو فو على
wani alakira ka o kuma minnu fɔra kuma dɔw la an b'o dɔw lase o kɔfɛ an b'a tɔ sɛmɛ segi ka taa limaniya ma an b'a fɔ an limaniyara an dara ala ka kuma na siga kɔni tɛ min na o ye k'a fɔ lawhul mahfuzu al-lawhul mahfuz o nana kuranɛ nasu yɛrɛ la o ye k'a fɔ sɛbɛnnikɛ ila dɔ bɛ yen an b'a fɔ ko wala fɛn kɔni don sɛbɛnni bɛ kɛ min kan o de tɔgɔ ye ko al-lawhu an b'a fɔ a bamanankan tafsir la kuma caman kɔni ko wala ko latigɛ wala haba nka ka wala de ye sɛbɛnnikɛla ye an fɛ a ka kɔrɔ wala ko al-lawhul mahfuz fɛn bɛɛ de sɛbɛnnen don o la fo ka taa se alikiyama sanga se fɛn o fɛn bɛna kɛ diɲɛ kɔnɔ a si tɛ sudifa ye a bɛɛ de sɛbɛn bɛ lawhul mahfuz wala ayiwa an ka ɲɛsin an ka tafsir ma an ka dilanlikɛla ninnu to yen n'u tilala an mago bɛ min na o y'a fiɲɛ ye an k'an ka tafsir lamɛn ala k'an bɛ sɔn a ma wala lawhul mahfuz wala sɛbɛnni kɛra ka ni kalmu de mana ko kalmu de fɔlɔ dilala wallahu ta'ala a'lam wa ala y'i ka nin kalmu na yan o kɔrɔ tɛ kalmu fɔlɔ min dilala o dama ko tɛ dɛ kalmu yɛrɛ nawo de ko don ala y'i ka nin kalmu na ka d'a kan ala ka ko baw dɔ don sɛbɛnni jɔyɔrɔ ka bon ɲɛnamaya la dɛ a to jamakulu o jamakulu mando o mando n'a y'i dan sɛbɛnni na a b'i dan ko caman na dɛ hali an ka jamanaw farafin jamanaw ka lafu caman a sɛbɛnnikɛbaliya sen b'a la dɛ ba alakira sallallahu alaihi wasallam sɛbɛnniko kuma in ani kalanko kuma nana kabini kuma fɔlɔ-fɔlɔ minnu jiginna a kan kuma kan fɔlɔ-fɔlɔ minnu jiginna a kan kaba fɔ a ye don min na iqra o suran kelen in kɔnɔ kalanko kuma fɔra ye kalmuko kuma in fɔra ye wala foyi ko ba foyi tɛ sira sɔrɔ n'a ni sɛbɛnni tɛ ɲɔgɔn fɛ ka d'a kan sɛbɛnni de ye dɔnni karafe ye sɛbɛnni de ye dɔnni gogoro ye n'i ye min sɛbɛn k'o bila ye komi i ye jɔlɔkɔ don sen la ka a lasago k'a bila ye nka n'a ma sɛbɛn a taa ka di dɛ hali n'a ma taa ka bɔ a tigi kunkolo la n'a tigi yɛrɛ taara maa tun tɛ to si ye fana an ka farafinna dɔnni caman tun na o cogo la a dɔw ntanyana foyi ma y'u kɔ ka sɔrɔ dɔnniya dɔw tun b'u la mɔgɔw mago bɛ min na nka a dɔn u tununa dɔrɔn u ka dɔnni in fana tununa n'i y'an sigilen kuranɛ kunna bi ala ka kɔlɔsili kɔfɛ a sababu ɲuman dɔ o ye sɛbɛnni ye wa wahayu tun bɛ sɛbɛn kabi alakira balolen don sallallahu alaihi wa sallam wahayu sɛbɛnnaw tun bɛ alakira kɔrɔ mɔgɔ dɔw tɔgɔ fɔra a la b'a minnu ni kuranɛ ayaw kun jiginna a b'a fɔ olu b'a sɛbɛn o kɔfɛ silamɛw yɛrɛ bɛ kuranɛ sɛbɛn bɛɛ b'a sɛbɛn i ka sɛbɛn fɛn na ni min nɔgɔyara min ma min b'a ta sɛbɛn jiri la min b'a ta sɛbɛn kolo la min b'a ta sɛbɛn wolo la o fana sɛbɛnnenw kun bɛ mɔgɔw bolo o kɔfɛ sa durusili fana a durusibaw kun bɛ yen o kumana Abubakar ni Umar Abubakar ka khalifa kumana o nana ka na sɛbɛnni bako kelen kɛ n'o ye k'a kɛ milu dafalen fara ɲɔgɔn kan o kɛra Abubakar tile la ani Umar de y'a baara kɛ kuranɛ min an sigilen filɛ a kunna k'a jamaw a durusilen bɛ mɔgɔw kunkolo la ani a minnu sɛbɛnnen don wolow ni jiriw ni fɛnw na ka bila so kɔnɔ mana an k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ musahafu ye nin cogo in na tan o ye Abubakar ka baara ye a kuma daminɛ bɔra Umar de yɔrɔ Umar de ye iqtirahu kɛ Abubakar kuma sɔn a ma a ko daminɛ na ثم وافق عليه وفعلنا نسعى
an flo barat no de lani o bana alay kalmuna o kuma nu wala li adama kuma warawi kuma msemon ka cha sebeni ko kuma de ansama alay kalin sebeni kelala no qalmui wama yasturun anu bi min sibi belekeu bi min sibi adama don bi min sibi da tafsiru kala do ay faranga min ka o kuma herama munun sibi kadaka da ala be kale fon fena ango beke fembawdi ango beke fen la horoma baw qur'ana kuma fochugo on kuma gansom tekeli ala yoro kuma fochugo fe munun lu be dabe kata alama o be fembawdi o be fen heramawdi wama yasturun ko anu be kuma nafama munun sibi tafsir kala afati bana kanna ta fo bana hali kuma jugu munun be hali kuma munun be ala yɛrɛ la gosi yali ala y'i kale o kumakanw bɛɛ la bana ka ala bonya ka ladabu fɛn minnu be danbe ka taa ala ma ka ladabu o kow la bana ko wa ma yasturun anu kalmu be fɛn nafama minnu zibe ko ala y'i kale olu fana na wa ma yasturun do kuma waraw fo ala ni wati tafsiru la chena netna nda do fo angara mo antulu tuy angata ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun ma anta ay muhammadu make bi ni'mati rabbika ni maka nemay o koraydi maka nema sobula bimajnun itafato جنتي نفل المجنون أما فبنا على كفته كأكراد الجنة بما بنفل رفع لسلي تامي جنة من تبع دم نفل جنة شيطان ومن تبع دم دينه ولا جنة جو من تبع دم دينه وده بتاولو كوكبالي جوني بفعل يما توجني fasari konna amba foko fato o lukni o le fam ka la gushinoy bala kira la gushinoy sha'irun majnun do ko don il dalal do ko fato ko ba soro fende ba no fe o de babla ni kuma dum o kuma dabo ka al kira torona sallallahu alaihi wasallam adaka haklima mauma yakili mana bonya kasi hake mina ibi hakili ndaya kon kasi o hake ebe Musa alayhi salam babla ka mo ko ma ki ibi yela anawa ko metta kayina ala fe ne ka ke jahilula o jahilu ka baraki ko dombalu alakira sallallahu alaihi wasallam halaka nabi moya damne ko alakira kunte fuy kon kateme mamina na hakilite nyonfe ato tiyere konde o abe wale de kon atafa akala jarabi noyi mashi to few hakili ma shite fato yafe alakira sallallahu alaihi wasallam mamina na koma seraka few yema to ti miye no kunya kan nabi moya damne asrana ire kunka asoro kodot nana lisoro ذاته أنبا خديجة رضي الله عنها لو ترانا ورقة بن نوفل في ودسر لك كوين يفو يفهمي نبي موقع فين يتادي ويفهمي مننا موسى عليه السلام الذي ألك النبي ما يكتوارو فلو على دعف ورقة بن نوفل o minno ka ko ala kire sallallahu alaihi wasallam no e fatoya ni aklinda ya ala kire neni no ka lagushi no o ana hakili de tenyo fe o jina de bado ala yo kuma jabi ma anta e muhammadu makka bi ni'mati rabbika ay bi sababi ni'mati rabbik bi majnun ma korodi imma kan nema sobula e bande fatoya
ala nema minge e Muhammadu ala sukandi ka buyani karama mingi ala ka nema kono e Muhammadu te fatoy jineti nafi ana no mana ala yujabi o qur'ane wode fode ko ala de ba aka jo mu'minu ko ala de bulu kokoromadu ala de mu'minu kokoromadu yudafi anhu bi kokoromadu abu deme jamu mu'minu la ñemxo noye al anbiya wa rusul cidew ani nabi mom jango olu fana ka kuntigi badu muhammadul mustafa sallallahu alayhi wasallam وما أنت إيمك بنعمة ربك نعمك النعمة بمجنون فتويكوي فتيلا وإن لك لأجرا غير ممنون وإن لك لأجرا كيكادون سربي فنا وإن لك لأجرا كادون سربي محمد غير ممنون من ناتي كوتك سرام من دي كوتك سربي محمد صلى الله عليه وسلم سرام من ناتي كوتك الله أكبر جندو على كراك سراتي كوتك والدال على الخير كفاعله هل يكون موفد الدافع دوننا توبيا ما ما إسلام يك ما ما القرآن كلا فوق تاسي القيامة سنة سليمة على كران يوروب بك إسلامنا وده أتوانا مديكا كهير جرباي مولا دانفوي تابراجلا halan flen yami wabili kan charni mununke anga ke ala jati kama ngo blangono anga ngani yumanta ala anga ala jeyini ni ngani ta ala basi ta sara hakedo mawma mana lame jey yoro fuka tasi al qiyamah sanga selima nasor yake ala jeyini de kama o tigi mana kanda baraw barata kuma kay ngono o tigi ba ka sara soro ebi ka sara soro kuma inte mena sra sra fe fuka ta sa boroma be ba ka sara soro do ka sara ti dobo do tala ko yindi nda ashati muye anga baran munji alai anga baran munji alai ada ka baro bara asara soro na asara soro balia a obisigi ere duskunde ma إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى وأنا ما دي يمين غني أبارا لو دي بيه بارا بار إكي دسكون سانيا فين دسكون أبارا دي إكا غني أنماتا إكا على جين انتا دي النفورة من زور الصرفة ويا رزق ساقه الله إليك ويا علي لجا علي فين بارك أبارا لا عرفون سراري ما كودوكي كا لجل دو ديما كبجينا nga e kana ke kunde koyi no yerete ne ba dabla ba chama nga barala ere ba ni barang mambay ni here baraban wallahi madawla dakurunya do ebe ga sawbi ka sidoma ma hajjatul wada do al krew de fay mingele o ma ita chinnu lasi ita kuma kan lasi e ba lasi doma o ba famu kateme eka abu nafaka teme eka walma barang mado be era ma bensi maka ke de fardate nga barang mado e kon ngera sobu ka barang mai kuma se ma were ma e ma siga ke de ngaw yake fardate de barang mado nafla la barado e ma siga ke nga ya a chimima o yake ni ya fo o be sara nyana soro barakala ka sara nyana soro en ya saba e bi kan in yoro soro do tati do bo do tala
ana klitu baro barana ba ke islamela duskun ka barar duskun de kolon ka ngania chentrita ngoi ne ba ke ala jeyin de kama ni fenzoro ala mbake ma fenzoro ala mbake ya rabbi ala kan no yambe ma ala kan no yambe ma bana ko sarabe ala kire saraminati kwatike aw be kwatike jugudi tant que islam be sina ni rabbi ke gasiba ala kire sallallahu alaihi wasallam e bay adama dim folo mi fali ke ko fuka ta si je wuli mani mai ma fa ali ni rabbi da bana abo jugula ni kira sobuye ka kanda se moma o jugo kele do fuka ta si alqiyama sanga seliba mama mana baraka no kanda in yorobula anu ngibe fe una be ala kredi sallallahu alaihi wasallam ada aduna fara ala kredi benye imami nemo fam kan ga ka fisa be ko amba foko sayyidul mursalina beta ko jawere teche ko masire qur'an ko ewe sebeni boa roge ni nana dugu kono fembe kari kuna kateme beka ate sebeni boko yi o sera sebeni ma inana dugu la imana dugu so nyuma yini gali ke ko ya tay ima dugu furo kena ba fe yini gali ke ko ya tay aye ko ma foko ba akira ka ko de yi sallallahu alaihi wasallam ama se ko bina qur'an da yela ka yini ko akira ka fsa kira to ko be bini ni bola aka kira ni kira to laje ke ku laje nyon kira feke hal na dana ni ma kira de ka kira ya wachi ka jansa ka teme kira to beta temena letta de Allah ba yo de bina to sina fuka ta si du kulu milikilima ale de no fe ma bina chaya ka tema betaka o ma du mana tu no fe o beka baraji no ana bisibe أقوى بموريني وأنا براجي بعرف كري صلى الله عليه وسلم براجي من نوتي قتك براجي من ناتي قتك تيجي فوي تعالى حنا دنا قرآن ما أتينا على كراديك صلى الله عليه وسلم كرادي أكرم غفوري ما هو ما يقرأ نكلا كرادي كلا صلى الله عليه وسلم وخيركم من تعلم القرآن وعلمه فكيف بالمعلم الأول كرم غفوري مي أوايو جينا مي ركا نو يتوكلا الله ما ebe abukar no maro kaka neni kuma mina ire ke oke ka qur'ane do kala ulu baraji to so ulu munu ya fara jonga ka ke mushaf yi ala ka de me kofe ni ala ka je ko ka ke mushaf yi kabla ayen qur'ane kala ulu ka taraba islamay mo ko folon ulu da asama kana bal jesi faka jemine ala yo kyawdu de wada to kuma min fitnan na Usman ka watila bado kuma koina ulute kira clear kalama ulimbe kam manga chika fa peke manga sahaba ke do kwa doma kone ko awe rabbeke ka on gele mun ngama an gele kun yujumenye o kwa meke ga kila alaka kitabu de kama ayo de sirabla me sahaba ke ko akwa aba on gele qur'ana na kasuro ajigina on de chela aba on gele qur'ana na kasuro ajigina on de chela on de adurushi kasi auba ma follow me Quran temena ulu de bulu kasiya
ودعت على يعيني بانغ دغوكوي ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم آمين قرآن كون يمين فاين ويندي كو كوانا دغودي كوي جرمو باين ركانا تشغمنا نابا على يا فديلي أيري كو جرمو بسيغا كيو يرولا تنكوي كو نانغو على يا فأما كوانا ينه أمبال ما منون دمنا كدمنا كبكرات للا أنا سبي ما الذين سبقونا بالإيمان منو يانغول لمن يلا كوانا فعلا يفعلوا فنما أكبيه eta donc jurumu bisega yulawa ama fe ku ga jurumu cité bleu ki ka yafa de inuwi wenye ka ba ko de jurumu bula ko ni qur'ane ma o afoko jurumu tulawo ko naye yafa yini jurumu ba wera lawo ko naye yafa yina ala fa ayre ka nga fo ala yafa ama ika yafa mugawma mamunu ye an golli man yala ala bin nata donde ala don ko din ko numbe na koy ke ni aya infle ajigina amgo were de kama koy ko ala kana juya foi kan sukuna mu'minu ala kana mu'mini si juya bla ko jango munu ya ngoli man yala amanga mu'mini ka mu'mini si juya mari ko ala kan sukun sanya ka ba ala kan sukun sanya ka ba wana ko sarabe muhammadu sarab min nati kwatke wa innaka la'ala khuluqin azim wa innaka ikado muhammadu la'ala khuluqin azim ibe jugo ka jugo min gabu ibe dine ka dine min nakabu suru kala wini be fala ibe jugo ka jugo min gabu na ala kira jogo ko kuma koni amana no foli damne sisa we wati be banka ando folla na wasara qur'ana kan da kurun yin wasara wa innaka ikado muhammadu min fle la ala khuluqin ibe jogo ka azim jogo minaka am fa flam se ga kaba fe do lay ba soro fe mbayrete an won gabara la ti dabat abu yana ndi nyekor ngani ala shirera fon fem bunyaka wa kafa billahi shahida ala wasara shiriku ala ka shira foito ko ala rede ko ala kira jugo kabbu sallallahu alaihi wa alihi wasallam don bo ko dila ko ala re ko misali ko min ye jugo ken soke ala kira de sigira soyin ko ka karafim ne ka tnomika ka sabuyi timma shi kwa jugo kan katima alakira taka sallallahu alaihi wasallam ومن في الحياة يعني كلا كان ينما يكنا وداتو ما ولا كي بارك ركله كسوريتا دون afan fa don no kuna kadi obele mana kakatiri obele mana kakano fe mai ma do wala alakira fali kama sallallahu alaihi wasallam unane ukam gowro ukodi jitukum من خير الناس من عند خير الناس وعبرهم نينا تضيف لعو ما كبو مغولا سوهر ما يرى أنولا يمانجلا أكونك مجموعة دلائن ني أي نترى سورة على بهير دلائن ني وداتو على ما دور فاين كوي درون كو أنغتو على كرا نفس صلى الله عليه وسلم حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا الله كانت على كرا النبي صلى الله عليه وسلم وإنك لعلى خلق عظيم إكادو محمد بجوكا جو منا كبو أم ببنا ميرسا على كرا جو دي كيد ميسا أكمل مني منجي
o dɔnniya kunba nana an bɛɛ la sisan alakira jogo ma tunu dɛ sallallahu alaihi wasallam foyi ma tunu alakira jogo la ka d'a kan hami kama alakira jogo nɔfɛ k'a ladege ka tugu a nɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kan maa dɔw delila ka na alakira muso fɛ yen an dama kalama min ummahati mu'minin ni ma fili an ba Aisha u nana yɔrɔ ko anw b'a fɛ ka alakira jogo yɛrɛ de ta k'a ladege khatwa bi khatwa ka tugu a nɔ de o tuma an b'a fɛ k'a jogo fɔ an ye ka d'a kan a ka gɛlɛn maa ka maa dɔn ko maa furu ɲɔgɔn ka gɛlɛn dɛ a kuma ma janya koyi an hakilila ko a bɛna fu ka taa papiyew de ɲini ka na a ye na n'an tilenna k'a fɔ bi sini a bɛ na kun sinikɛnɛ ayi a y'u jaabi dakuru ɲɛ kelen a ko alakira sallallahu alaihi wasallam kana khuluquhu alquran ko alakira jogo kun ye kuranɛ de ye kana khuluquhu alquran ko a jogo kun ye kuranɛ de ye kuranɛ ye fɛn o fɛn daga kira b'o daga hɛ kuranɛ ye fɛn o fɛn haramuya kuranɛ y'a ladi ka bɔ fɛn o fɛn ma alakira m'o kelen tana tiɲɛ ɔ y'a dɔn fɛn ma tunu dɛ o tuma kira jogo de filan kɔrɔ alakira ka danaya a ka tiɲɛ fɔ a ka layidu dafa a ka halala dun a ka jogo ɲumanya a ka maa minɛ cogo ɲumanya a ka sigiɲɔgɔn ɲumanya a ka fɔnisiriya a bɛɛ ye kuranɛ ka yamarukanw de ye a y'olu de baara a cogo la komi ala y'a yamaru cogo min na fastaqim kama umirt i tilen komi yamaru la cogo min na a yamaru la cogo min na a y'a kɛ ten kuma sahaba kɛ nana kira ɲininka sallallahu alaihi wasallam a ko kuma dɔ fɔ n ye silamɛya la n ti maa si ɲininka i kɔfɛ bilen kuma dɔ fɔ n ye silamɛya la n ti maa si ɲininka i kɔfɛ ko alakira ko a ma qul amantu billahi thumma istaqim a fɔ n dara ala la o kɔfɛ i k'i tilen wa o ma tilennenw minnu y'u tilen yamarukan ma minnu y'u tilen ala ka sariya ma ولو دي الجنس كباو دي يا رب لك أنفروك إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون أهل الاستقامة يا رب لك أنفروك ko alakira sallallahu alaihi wasallam a jogo kun ye kuranɛ de ye kuranɛ jogo u ka bon dɛ a ye to an ka kuranɛ jogo ta n'anw kɔni m'an jogo dɔn anw ta ye min ka k'an bolo mubinu de ye koyi mubinu maa de bɛ ka caya mubinu dungew o ye jɔnniw ye khasira الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين ما مي مجين سورة ما لها رسول إذا فلاشي ko kira jogo kun ye kuranɛ kalana kuma dɔw la e yɛrɛ maa min bɛ sugu kɔnɔ kuma dɔw la i bɛ kuranɛ dayɛlɛ k'a kalan e maa min ka biro kɔnɔ kuranɛ bila bɛɛ ye kuranɛ b'an ka duw kɔnɔ kuranɛ sen b'an ka ko bɛɛ la kuranɛ de dun fa bɛ ala ka yamarukanw na a fa bɛ ladilikanw na nka foyi sen tɛ ka sabati anw fɛ yan an da kɛra baara ye dɛ ne kɔni ma da la n'an bɛ kɛ ka baara kɛ ni kuranɛ in ye dɛ illa man rahimallah donc ko dɔ kɛra
Allah ka ribe ma jigim shada onne adon bi ma ko blase na ko inga ko do be na ire mi shiriya kuma do hakili be tafe do ka kuma do la wali do bi no bi hakili jiga don wayin suguru bore do de PCA abena kilo binan ni duruma kada suguru bore to yi suguru bore 50 kilo Islam commerçant de balaka au foria et de beka suguru mo ka suguru fori be kilo sababo dola ibe fla bodola kilo duru kilo bi duru duru bola ma do chara imanga ali kisekele boala de ka fo ko ngwa chara de na ma chara bashi tola parce que do nalule do ke foi kalama ni yeri foga temeta ba bo kwa chara de ko da wallahi mo temena mamunu besra alanya hali uska sumani kemina pusher bu hakili tola gongo min daru ka sumani kemina kono o kana ke sobu ka dotige mo kuna ko na fora ko islam commerçant on bina continuer jigi kata bla bla oro la folo amata feri li niveau la folo dépôt de bay barakala o debe taka bla o kilo dama do tige ka bo sugoro la ko lu ka dama borowi ni ko imbe sena jamana ko na barakala o debe taka ma sugoro bore min a dossier kilo fly min ta kilo 7 min ta kilo duri ana hakedo debe foye abo bo bore kilingile bela o debe ka dama bore wi abetla ka bore fere bore prila 50 kilo songona ka sura ka bore munu fara la ka kulu fana feri wa ke suorola ba ke simana o maluta ko nte bere kala mo ba ke simana ma son ere ba don ni siman bore ta dron ni do bo mbala o ere ba don kengeri tigi munun take lu be munun bake bu ere don to abu be me ka umara de ambe me ka suran sika foi ke anjugula ka antoni jugo inata wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin ala mu'minu deme lillahi dutta muyato ala ka deme de sede ka soro jin la ma mu'mini fe parce que abe yena ki mu'mini ga limaniya jugo be mini limaniya be adama de blalla diriya mina o be mini e tabiyina e kan baraka jugoida limaniya be adama de bla jugo mamununka o be mini ela atika commerciala atika dumara jugola atika fuila foni mami ye jugo ni chenye doron ka islamaya kene kam farnu nda doron ka imana me suma jara ngadi kira ye min zai halala te ha roke anga yere mala sadabla ala ifuni ke mami fe psika na ni fe continuer chamai o tono kangi bosa ube sukoro yere angro ta damina wallahi ube tono min sura bore kele ka obubo tara anga jamana commerça amin be hina o manchangu ka hina mo la songo kula o manchande anga commerça be tono yini de hala anga bitigi ni biseni jigu be tono yini de parce que nous tara sugula nous ya soro keme farala sugoro boreka walma keme fla farala ka nous lu nana ulube tandan fara kilo songoka tanda biduro yejoli o ta keme duru ya tara sugula ya soro keme duru de farala boreka ya soro keme fla de farala bore songoka ebe ni soja kana no yedoro ko to farala sugoro ko sugoro gela ibina doro iba sura bo bigono dona ka ke keme ni wa kera ko sugoro gela e ka yini pa gela ni joli ni ibe hina mo gola kema fla min farala ka de ibo kema fla inde ci
kilo 50 ni ɲɔgɔn cɛ i b'o 200 de fara a kan hali n'i b'a fɔ k'i ka sukaro ye 92 ye pharmacie tigiw fɛ yen dɔrɔmɛ 2 segin ni dɔrɔmɛ 3 segin bɛ yen tɛ tubabuw ta ye gɛlɛya yɛrɛ de ka d'anw ye gɛlɛya de ka d'an ye gɛlɛya ka d'anw ka feerekɛlaw ye a bɛɛ tɛ diɲɛ gɛlɛya ye dɛ gɛlɛya de ka d'an yɛrɛ ye hali fɛn minnu bɛ bɔ yan sisan mɔgɔw ye dan sago fɛn bɛɛ la mangoro tɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka na yan fo n'an taw commencera ka ban walima ni modèle wɛrɛ ka di ye n'o tɛ an ka mangoro fanba bɛ bɔ yan u tun b'a sara feere joli mangoro sara kelen 400 200 mangoro kun t'o ye yan u bɛ t'o la ten ka fɛnw gɛlɛya k'a gɛlɛya fo n'a bɛna tiɲɛ tuma min na u bɛ sɔrɔ k'a da nɔgɔya o b'a sɔrɔ nafa t'a la e nana ni sukaro conteneur caman ye i ka tɔnɔ min bɛ bɔrɛ kelen la a b'i bɔ o m'e wasa dɛ i b'a fɛ ka miliyari de mara joona i b'a fɛ ka caman sɔrɔ kada i bɛ bɔrɛ 10 o bɔrɛ 10 e bɛ bɔrɛ kelen b'o la o dama tɛmɛna dɛ ka kilo 50 yɛlɛma ka kɛ kilo 45 o kɔrɔ ye bɔrɛ 10 o bɔrɛ 10 e bɛ bɔrɛ kelen b'o la a fɔ bɔrɛ kelen ni kilo 5 kɛ ale ka bɔrɛ in na o baara in a commerçant maa minnu b'a maniburuya la minnu bɛ taa tile o baara la k'u b'i sara tile la 2000 n'a ta tiɲɛ n'a bɔnɛ n'a halaki nana a bɛ jigin a bɛɛ kan ye n'i bɛ maniburuya ɲini o baara sidɔnbali ninnu to yen siman bɔrɔtɔ ni sukaro bɔrɔtɔ ninnu silamɛ kana sɔn a ma taa tile journée kɛ 600 i ka nin 2000 to yen ka d'a kan lahara a bɛ ja jurumu na e dun ta sɔrɔ tɛ bɛrɛ la tile la 2000 tile la 2000 e na sukaro bɔrɛ 500 e n'o bɔrɔtɔ e na 1000 bɔrɔtɔ lahara i bɛ ala sɔrɔ ɲɛ waylul lil mutaffifin e de bɛna n'a fɔra kira jogo kun ye kuranɛ ni e bɛ nin kɛ i ka bitigi la e bɛ nin kɛ i ka commerce sira fɛ e bɛna sigi kuranɛ kalan na misiri kɔnɔ i bɛ kasi suratul mutaffifina kunna o waylu in bɛ jɔni ye e ta walima n'o kalanna sunkalo fɛ sisan k'e bɛ kasi ko o alimami kan ka di an bɛ nin catiri bɔ ninnu de la kuma min b'a kɔnɔ dɛ a kalankun de ye k'e k'o baara n'e t'o baara a mankan jali e tulo la o dama t'i nafa koyi bala a bɛ kɛ hujja de y'i kan y'a dɔn kuranɛ y'o fɛn fila ye imma hujjatan lak aw alayk kuranɛ ka kɛ dalilu ye i ye wala ka kɛ dalilu y'i kan i ye fɛn o fɛn mɛn kuranɛ kɔnɔ ko ala ko ten n'i t'o k'a cogo la lahara dalilu de bɛ jɔ i kan fana alakira bɛ jogoba min kan kuranɛ de don wallahi n'anw tugura kuranɛ nɔfɛ dɔɔnin dɔrɔn kuranɛ ka don an jogo la dɔɔnin dɔrɔn a ka don an ka baara ɲɔgɔnyaw la dɔɔnin dɔrɔn kuranɛ ka don an ka suguw kɔnɔ dɔɔnin dɔrɔn kuranɛ bɛ yamaru min kɛ muminu ni ɲɔgɔn cɛ adamadenw ka hinɛ ɲɔgɔn na u ka laadiriya u ka ɲɔgɔn e ka ko in suma i yɛrɛ ma bani n'i ye k'a bɔrɔtɔ k'e y'a dafalen de sɔrɔ n'a 50 kilos sɛbɛnnen don a kan n'a kun bɔra tubabuw fɛ yen k'a sɔrɔ a kɛra 40 ye ne e tun tɛ se ka fɛn bɔ a la bilen dɛ parce que o kɔrɔ na dɔn a laban bɔrɛ na fiɲɛ kojugu hali ni basikili t'i bolo n'a tora ka yɛlɛ 45 jukɔrɔ sika bɛ kɛ bɔrɛ fɛ dɛ bon n'a fɔra kafiriw wala an k'a fɔ minnu tɛ diinɛ ko la wala an k'a fɔ usine u ka usine kɔni b'u bolo u tɛ baara kɛ ni silamɛya kɔni nka olu ye 50 kilos min sɛbɛn a kan kuma dɔw la i b'a sɔrɔ garamu damadɔ yɛrɛ b'o kan bitigitigiw b'o kalama o ni sukaro n'a ma tɛmɛ sira si fɛ k'a bɔra usine na cogo min na a bɛ ten kuma dɔw i b'a sɔrɔ garamu damadɔ b'a kilo 50 n m'a fɔ ko dɔ tɛ se k'a dɔw jɛ dɛ xataw o ye xataw de ye xataw bɛ se ka kɛ usine na o bɛ kɛ olu ta bɛ se ka kɛ xataw ye a tɛ dabɔ a kama
walma psika ke tak fe taka yelema bore do farala wumseni do bora bore la don tura ka boala psika ke eta ka chala iba soro garamu dama do ere be nazaro taka naslame eni islame ede bina kilo duru tiala ka kilo duru tiala ka soro kafir o be chugo mina kengeri firla o fana be do tige nege kundamana kafir do tige nege kundamana soro ka atlaka metri hake in songa blala kengeri tigi chama ko roge ni take ni itede ni ma fo beba ke da ngo do de ba parce que ni man nu fo ya do bi singa wuli ka ku kelinga kele ne ka sugoro ti boroto e ka mbenna itala tan ni ajugoti la te ka fere la te ka barala ala tanu ika sabati ka ladriya ni ka tleniaka angata sa ni sura ni mai to be nyefe ya nanzira sura mana to nyefo ina ala salam fasatubsiru e muhammadu naye wa yubsiruna nu yerunaye abeka askika kono niki ni koy min Allah ban chugo mana ka benyana kuma de koroyo bi ayyikumul maftun uma foko fa be edilawa aw flala ni min futnenedu min lajra biledu ni fato wal mani fitne obina na don aska ka ku ko labarak fasatubsiru ena yelike wa yubsiruna nu yeruna yelike bi ayyikumul maftun na do'af la juni fitnenedu jun la jarabile do ni fato yayi nulu ko fabe edela qur'ane kuma kan nunka ulube bolition na make fato yayi fo qur'ane kala de kera fato yayi o pana ukaski ka laje ni min fitnenedu bina don ni min la jarabile do ni fato yayi wal ni min la jarabile do ni mi o bina don halati be abeno ye eno ye ulu yeru no ye إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله ikado ma de badon ma min fille do ka baka sraka وهو أعلم بالمهتدين ala de bi ma kandali fana don ma munu fille do ka baka sraka o ma bulu don munun kandali do abulu o da to alai kanar da ai ko inte yere saniya bode fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa ko akana yere saniya ne de kari ala bando ni de ben sukuna o atoyi ala bi don ka tame yere ko ala de ba do min fille do ka bale kasra ka ya rabbi ala kana fili ko ala de bi ma kandale undon ya rabbi ala kan ganda فلا تطع المكذبين kana tugungalun jigiyali kelaw nofe kafiru munun be qur'ane kalun jigiya munun bi kacide kalun jigiya kanu labatu kana tugu nofe niye shubu yana ma besra de mai kangar de dato do awi ngala ya bunya di alkirama sallallahu alaihi wasallam tafsiru kelaw bode foni man yana wala ya do ma konti ken nabi mai ka cide ko bitlaka tu kafiru nofe munun ba kalun jigiya la kuma ye furuba kuma de ye ala ya bunya di alkirama sallallahu alaihi wa alihi wasallam note kira kuma ye shina kira machuku mina sallallahu alaihi wasallam mi ya marufana o ya ala de bana ya marui mbora boyorola ala kanin fo ala kire gashi fo ito lawo ala de ya ci ala ka jondo ala ka ci ala ko karatu ngalu tiyali kira no fe kanu labatu kana kutai ay mundu gola waddu law tudhinu fayudhinu waddu aku ya kanu ngalu tiyali kira nunu munu biga ki kalon diya u ya kanu law tudhinu ne nya maga yawbulo ka noya ka son ta dogma fayudhinuna yaru kuma noya yibulu anzira akhiru zaman ma sadr ala ikra tanuni mina ikra ma swama awnde awnyo de fle wal ghiyaz billah
aw mini ko de flebi nga foti aw mini ka ni de flefli sound ba no yo bulu ande chede waddu ya kanu law tudhinu ne ke so no ya doku ye ka son ta do ma ka no ya ke ka tabulu nunu ka buli ko dowla fayudhinuna wera ba magay bula mbitani yoy keletiani yonje gaye kallaini no ya aslama ka chugula jele ode yinu bla nyona kada ko bulu tay be kokari na biande afam ko am siga no ya bulu am siga sonta doma ko munana islamia bien ka banga ko bela anzona bema nous fait vo bien nazara ko keleta ni islamos la me chefiowere ko afin ndo babe bolobli bien nazara ko ni ku ikaslamia ke tuko kembeka anisoja ikaslamia ke tuko imbali satisfait fire bitam ara mo oyenyuma abine srande parce que Qur'an de ko ku ti toy ko foni turu no bani yu ya ku e ma min doy bal fuka foke takai ni eto ku e ka focus la be ke tu fon fenkai a kafiru de ko faraje kafiru al yahud wan nasara tabu dunge munu nu be islame contrôle nu ma so islame ni ulu soni islame ke tu fon fe ma ko kan kubo mangutu wal maka jien islame mi ma ke foi febli u nete nyoyen sraka be ka ku no ya ni yonje ayere ko no ya de ko nu ngu yo de kanu alay kan folo min da ko kana tugu no fe kanu labatu afan dugura kira no ni yamaru kaina min ladli kain amma tugu kira no fe nada illa man rahimallah amma tugu kira non nada ko anganu labatu at-ta'a rakana quraiti labatu li quraiti ambe bu korodo ko angana tugu no fe munu islama yakalu diya ko angana tugu no fe anganu labatu aw mundo bi amu labatu mina illa man rahimallah jamana were kuturu tuguru no fe jamana maralaw tuguru no fe afradu no adama de rek kilingilina bere tigiti ko marfa tigiti ko bi ikhtiyarik ere ka swandili ere tuguru no be fon fenge o de kadambe sa illa man rahimallah mamu islam ya kalutiya mamu ya nga sharia befli wadinge kono umagu tashila uluma na fon fendla kana niyaw ye sharia no fe kelele abiki yana ko angambe Qur'an de ba bele dono na hal karamo niyaw ye sharia no fe kelela sharia mali sharia jamana de sharia me مالية شريعة من جماني الشريعة كلمة إسلامية إسلامية ما كان له كلمة يرى إسلامية ما كان له أم فيكم أم يقول شريعة إسلامية ما كان له بيبي بكلا توبو كتابلو نفع وامبو دي دفع andi wo de kalake wo de no fekeleke o de kadi betlo la halni minam so foro nyongo ali konina non boné nga plenti do anga kirité tagana misir la blé nana islam furu inziri misir la waya bari adna ni galike qur'ana kodini na don ba dati dongo kumana anga kiritina mislam ko te foila sune dunga na file jamana na kallai sitira be ni nana ini mso an fo men yongon dila ala tay men yala o fo ni ne jota la mission ni mso jota la mso reskile flambe islamé e de la kay ko donnana ola almami do fiya o bena mina ya ni mso boledo ki kata delige o bono dama de fo ni mso bolani fama son
fakale ka do ko furu ni furu ko dablale ma ni be blala ka delli ke sa ni soma ke obina alma mi yoro amus am ya mi am ngadine joro re ke meni fen ara anga dine re totramulo ko fen nundi sulu nunu fen dine yam woro ka rol dande totoro ne ma fo ka donde nga faranga chama be ka faruka de dine joro be kiri nununa an yonche ku wallahi ni islamu sona wera bisiku ka ko chama nyene bo ka bisru kono bisiku ka ko chama nyene bo wera da man yonche parce que o mogote police ko la amogote general ko la amogote ko dobe muruti afla islamé abbe hakila ko tien de ba fe abbe ya tien de yini o amanga da made ka ere defante dronga lokaw ini msochi akasura abbe de be ka tien yini ni tien be min fe jobe min fe o ka joka dirala ini terike be kelela wala be kelela misiri kula ala e mu voilà kira e mu voilà islamiquement be ka la ini ka nga ko no tonga la ini bi de nga la ini dura ka tone de tala o nini msukar la nyona dora bi ta planti do akama ini juge na avocat do be bala tron ni kal la ini ko ni furusa de sebi adawla bi furu ere saka ba kana papier di mso skilema o be chugom na mso fana beti mso ngara do garandam do fana be singa ta furu wulite kana papier di cha kasura adun daga nyoy ni islam furu siri de o qur'ane kile na akar la nyona akanga nyene bo chugom na qur'ane do fola l'aslamo wera kebbi komino asura qur'ane ma foi foi nana seli bisri kono abana ni sungolo sera nan shuna anga nyena ma koto islamaya ma foi fola angwe meka foi famu tebidi o te chenyo qur'ane anya maru ko anga seli chugomina qur'ane anya maru ko anga shun anga jagabo anga hiji olu e wajibu e fardaw do islamaya jo sondo chugomina anga nyena ma ya muamalatu nunu anga bara nyonyaw anga jago sraw anga jew anga signonyaw anga foko nyonyaw qur'ane kuma na ulu fana kaw ni min mana qur'ane nasula alakira sallallahu alaihi wasallam aka kuma kaw mbola wala ma aka kiru bola wala ma don baw ka kuma kaw mbola aw nga paw bekuna tan kalu tan la aw mago ta'ala ka kuma fuila amma go ta'ala ka kuma fuila anta nga dine kiri fui amma go tasila flenni gala mana cingana do bo ne nga planji bi hal misru almamiya ko kelaw bita justice la hal almami ni naibu be kelela bita justice la la ilaha illallah imado da kuma ni sune kana kuma jugufo kanga feminini ka jamana kiri be ka tike ni mi ere kuma songi tatike do fena mi se biye fana wati do temena fanga ku organiser les communes nchugo koy qadu sigime mo ngawde be na fi ubina nuka kiri ni ubado ko ni islam qadu di ubina nuka kiri di hala nga jamana fa do fe ala da to kumbe yani to buka jaku ya fanga ka jamana labo dini kibe ni gabuna bonno o tsega ga jamana ilaiki di jamana ilaiki ne tsega minge wede ni ne ko me kiri butbo ni ne ko me kiri tasaka so mi na ka bolotike o de seteni ani kelika kande nga o de seteni nga eni mso kelela ka laje a e akla ki jodo jota la de dona mso foro nyongo kirati de la kira mi fo ni ngoyi nywana na wedi nine ofe islamé mso islamé au sonoma ataro bara ama kiri ni qur'ana yawa famad me bisiga na ni ngawla famad me bisiga taw ni ngawla eneni zigi nyo fora nyongo ale ni ngoy ndeke ne apmbe ni ngoy anga kala jiode kramo ala je joni njodo edde laka tola don ba do fe yawa bonne tarola abe islamé kiri tigara ala kira kota ala kota ajena na ya atarasu ama kiri tigani qur'ana yawa fama dadu rod me mbenda o nga ambu semina ama se amuke
an desele do mina bere be kule no o toy hala an fon ba be tile ka kule ni ambe femunu no lu tanga do men kono ambe kashino de nga min se ba yere o ma kefolo o ba ma de kangalo de jiraw nete ni tay chen ibi semina iba dam newla o pana ala ba do ati sende la neta bi semina okay ko mi mami ni se beretay abe na fakati mi semani minke o de dallo mi ba jira ko ni ni chama zora ko me chama ndi parce que fitini mba kuna e dobola e madam ma ya mana ke ba fla sura bu mara nay wakili sura bu mara nay wa fla fana sura bu mara nga ni wajuli keraba fo wallahi e nyuma ya kainde wallahi no warti buwa ha ere kan laje warbin paroge wardo biire wardo biire kuna cha tanga do me fana flega wa fla ni kema wulu fla me mara yi kema fla blay do yi kema duru sura yo blay yi wa fla sura sila wa fla ni kema wulu fla beere o wa fla ni kema wulu fla hala kere keme wal ma keme fla ito do nyuma ya sira do fe o ne o kesa amba do ko ni kabini wa fla tigilama afla abe nyuma ya dondoni ke parce que qur'an ma je nyuma ya ko hal ni bereti bulu ata qur'an ko no ala ma mu'minu tanwa ku bi nafakati ke fi sarra'i wad dharra bana ode dallu ba jira ko ni e chaman zora be chaman ge ngayo mama naka kuruni sigile doro mete boala karage aldo e bugune soro ka war boka ko de war boka ko wa bo chugoina enfant fait kiri munun se baye bi ko lutiga ni qur'anay wallahi kiri do se baye ko lutiga ni qur'anay jamana daddu yoro tala fanga daddu yoro foi tala bal fanga yere tibo akala est-ce que ma chama ma kuma infamu ko ومن لم يحكم بما أنزل الله ما تمام بقى ما فكت أني على إلا دريا من فوق ليه كجاكو كتليني أكا يا ده إيه كوني هو آية كوني كيريو إيه يرى كيرينو آية على إلا دريا من يني إيه كجاكو كوكا على يدو مراتشكو من يني قو أنفسكم وأهليكم نارا إيه آية تكو بارا إيه كما إيه كون بقى كيرنايو إيه كينما بقى كنايو fɛnw ibi semina bon min c'était no dajuru tebolo be fama o de bolo e bi ni ngawla e ti ni ngawla da la tukallafu nafsun illa wus'aha ni te karaba fena fi bi semina ngam be semira la en go do bala ka keleka bi ku ga chente classe la ba ka classe wala islamé do sur au niveau là demso ba be bi munu bo keleka parce que kuna classe la ba classe wala kudu ni yorobe ke chewta tlaje do lu ba ko fuka tana tribunal la parce que ko cheni musote wolo mai e islam musoto ere nyeba la qur'an nasu e minfo ebina ba halaka kiri la kata wal ni yoro mine ko du ayni mi mangani yo mine la hara ibo segide muso yuka du tien sama katana tribunal la wala sa in yoro ni chewta ka kenye do de ni yoro minana ka deba wala haye wala hakede mine o ni soro islamé ka tien la ni million dande kumidima itara mi justice la akara mwen adon ko million dan ditaide la harabi no sik ala ka boda kan ala kan yeru jugo ke qur'ane be kuma kam no fo ya rabbi ala ku bara no ya amma ala kiran no fetugu chen ka ya rabbi ala ka no ya am kuma mamun fo ya rabbi ala ku bara keli no ya ambe am kuma mamun lame ya rabbi ala ku labatuli no ya amma ala ka ngaslame nye ala ka ngali man yasabati ala kallaba mun mandi ama ala kallaba mun mandi ama ala ka boda kay ala ka antlo magi akil to limani ko dugo la de ambe ka dugo ke nyoy ko ambe mo be limani jidi ndela ala de bi dahera mado parce que ambe wati mina fitne wati do de
adama de bi yelamati ko min ngom wallahi bima ya chesri ba ala kula yoroni ngele abi singana yelamati ibi ma ya ti son ko do ma soni abi singana son ko ma minga jugo alkira ya fo wati laba fitnawde akuna wati di sira ibada ma de sogoma mu'mini kundo yani wulati agara kafiri wula fe mu'mini do yani ka dugu ja kafiri ara abike kuminga ma fana alkira yo fo yabi'u dinahu bi'arad min ad-dunya ko fedo mado fengele dama do sorali kama do bisinga baala la tepew ala kan ki shafitne war fitne ma wala kana ngunji ma ala kanu kunji ama ma fitne ma ala kanu kunji ama ala kana ngunji ma ala ka do anunche fitna mun ma nga jamana kono ya rabbi ala ka silji bonla ala ka ankishi ala ka ngadimba ya ukishi ala ka ambolo fe unkishi ala ka ngia ala sagoye shini kenani labangu ma be ala de bolo ya rabbi ala ka di ama ala ka ni nyena maya ngia ambolo bodai ala ka kan nyena maya bada surasrai اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم